assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw, diɲɛ magobatigiw, jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an b'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. Cherifla télé lajɛbagaw an ka foli ni tanuni bɛ aw ye. Bi an bɛ Siraba Koumakan kɛnɛ mun kan welewelemada kɛnɛ de don. An n'an balima dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. An balimakɛ mun tɔgɔ Mamadou ba ni a fana ka wulikajɔ bɛnnen don ni lakana ye bɛ se ka na Siraba kan cogo min a fana ka wulikajɔ bɛnnen don o ma. Mais yani an ka kuma d'a ma an bɛ taa Siraba kan. An yɛrɛ ɲɛ bɛ nin ja ninnu na moto bɛ ba joli bɔ nin bɛɛ bɛ ka boli a si tɛ ka se si ma o b'a yira an na k'a fɔ sira dɔgɔya tɛna ni accident ye bolimafɛn cayali fana tɛna ni accident ye accident kun bɛ bɔ adamadenw bolimafɛn bolilaw yɛrɛ de la sinon ni mɔgɔ ba yirika bɛ nin siranin kan kasiki b'u bɛɛ kunna u bɛɛ bɛ t'u ka sira fɛ si tɛ se si ma donc an y'a kanu ka nin yira aw la walasa aw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ sira dɔgɔya tɛ fɛn wɛrɛw foyi tɛ ni an yɛrɛ ka comportement n'an ka kɛwalew tɛ. Mamadou ba an b'i fo. Merci ante. I nana an ka kɛnɛ kan a diyara an ye. Ba donc i ko i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni e yɛrɛ ye jɔn ye? Merci a diyara n ye ne tɔgɔ ye Mamadou ba ne ye denmisɛnnin sifintɔ min bɛ Amdalaye kɔnɔ n'a ye fɔ ma conseil local de la jeunesse de Amdalaye ne y'o ɲɛmɔgɔ ye ani bureau communal min sigilen don commune 4 la ne y'o membre d'honneur ye. Donc n y'a ye k'a fɔ i yɛrɛ ka wulikajɔ fanba ye accident ko bɛ nɔgɔya cogo min maintenant aw yɛrɛ ka bureau in aw ka yɔrɔ la i ni i balima minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ye wulikajɔ jumɛnw sɔrɔ k'a kɛ walasa accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Ok ɲininkali diyara n ye monsieur Soumano donc comme i y'a fɔ cogo min na an yɛrɛ sera ka activité jumɛn kɛ ka mɔgɔ kunnafoni ka mɔgɔ sensibiliser ka pour que ka dɔ bɔ siraban kasara kan comme n y'a fɔ cogo min na ne ye denmisɛnnin sifintɔw ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye conseil local de la jeunesse d'Amdalaye a bɛ san 4 bɔ sisan an bɛ cours d'école ma fu ekɔliden 800 ekɔliden 900 o cours n'a bɛ kɛ kuma o kuma fana n'a bɛ na ban an bɛ mɔgɔ denmisɛnninw la sensibiliser siraban kasara n'a fɔ code de la route an bɛ denmisɛnninw sensibiliser la n'i bɛna sira tigɛ i bɛ position jumɛn kɛ n'i bɛna sira tigɛ i bɛ comportement jumɛn adopter an bɛ denmisɛnninw kunnafoni o la k'a yira denmisɛnninw fana na ni plaque nin bɛ nin de kofɔ ni plaque nin fana bɛ nin de kofɔ an y'o ɲɔgɔnna caman kɛ an ye mun kɔni a bɛ san 4 bɔ an ka cours kɛ o kɛ an b'o ɲɔgɔnna kɛ denmisɛnninw ye an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ a kɛli fana sera denmisɛnninw ma kosɛbɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnnin n'i bɛna sira tigɛ a kɛra cogo o cogo an b'o de fɔ la première chose i bɛ droite lajɛ k'i gauche lajɛ n'i ɲɛ tɛ fɛn natɔ la i bɛ sira tigɛ an bɛ tila ka denmisɛnninw fana na o bɛɛ yɛrɛ kɔfɛ sanni i ka gauche lajɛ i ka droite lajɛ i ɲuman ni i kinibolo n'i ye mɔgɔkɔrɔba dɔ ye gidɔrɔn tigɛ mun bɛ ka gidɔrɔn tigɛ n'a bɛ kɛrɛfɛ n'a ka surun la i gɛrɛ a tigi la i k'a tigi fo i ka fa k'a ka ɲɛ ma ka sira tigɛ ni ça c'est plus sûr que i k'a fɔ ale bɛ gauche à droite lajɛ bon donc an y'o baara dɔ kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka conseil communal jeunesse de la commune 4 n'o ye sifintɔn mun yɛrɛ bɛ sigida naaninan la n'o o ɲɛmɔgɔ fɔlɔ n'o ye Julu Sisogo ye Julu ka wagati ani mun bɛ yen sisan Dirisa Kulubali olu y'a comme partenariat b'an ni ANASER cɛ san o san ni seli bɛ na se seli ɲɛkɔrɔlaw la komi seli ɲɛkɔrɔla de mobilitigiw ni bolifɛntigiw bɔ kuma caman fana waati de an ka siraban ka kasara caman ye ani ANASER bɛ jɛ ka komi an ka projet dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ko ba ɲumankɛ ka taa sirabadaw la n'o an ka intersection ye a caman yɛrɛ bɛ kɛ o ye encore pont yɔrɔ la Sɛbɛnnikɔrɔ ka sira tigɛ ni sɛnɛmatigiw ye parce que an ye k'a fɔ gɛlɛya fanba ye sɛnɛmatigiw de bon fɛn fɛn yɛrɛ ye siraban ka ko ye ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ ka baara kɔnɔ ne yɛrɛ b'a la don o don n b'o bɔ so ka se baarayɔrɔ la ka bɔ don o don bolo ka sumu ka taa Amdalaye ne bɛ siraba n bɛ fɛn caman y'a kan n bɛ fɛn caman fana kɔlɔsi n bɛ fɛn caman kɛ walasa ka sira tigɛ nɔgɔya mɔgɔw bolo. Ok donc o ye aw ye baara minnu boloda aw ka jɛkulu in na maintenant e yɛrɛ bolo hakilina ɲuman jumɛn de bɛ aw la walasa ni o kɛra accident ko bɛ se ka nɔgɔya. Ok merci monsieur Soumano bon n'i y'a ta k'a lajɛ bi bi in na
e fɛn dɔw bɛ an ka fɔ ɲɔgɔn ye ni siraban kasara caman ye siraban ka kasara kɛmɛ o kɛmɛ bi seegin mɔgɔ yɛrɛ ka comportement mɔgɔ yɛrɛ bɛ comportement adapté sira sanfɛ a caman wuli o dɔ ye jumɛn bi i b'a ta k'a lajɛ an ka na hali transport en commun na n'o ye sotromantigi ni taxitigiw ye bi i bɛ accident caman ta a bɛ bɔ olu de yɔrɔ la accident kɛmɛ o kɛmɛ bamakɔ bi i bɛ taa sɔrɔ 70 60 a bɔra transport en commun n'o ye sotrama bolilaw ni taxi bolilaw ye bi bi na i bɛ sotrama bolila ye a bɛ vitesse la client bɛ bari k'a signalé dɔrɔn a bɛ bari k'a jɔ k'a fɔ n bɛ n kɔfilɛ ou bien ka rétroviseur la kɔfɛ mɔgɔ lajɛ ou bien k'a fɔ non olu ta 30 u bɛna 30 ni 40 min sɔrɔ o bɛ olu intéressé ka tɛmɛ e mɔgɔ min na s'u ma bi i bɛ sotramatigi i b'a signalé a b'a jɔ mototigi 3 4 bɛna fara a kun a bɛ n'i jɔ de a tɛ taa ten a bɛ jɔ bon o ɲuman min ye n'i ye kɔfilɛ lajɛ ka jateminɛ kɛ est ce que ne bɛ se ka n jɔ wa i k'i jɔ o la o ka fisa ni dɔ ka taa s'i ma donc o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ta ka hali taxitigiw fana b'o kelen kɛ taxitigiw fana filɛ nin ye i b'u signalé i b'u to vitesse la client b'u signalé dɔrɔn u bɛ bari k'u jɔ kɔfɛ mɔgɔw bɛ s'u ma u ka foyi t'a la o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye sotramatigi ni taxitigiw u jɔyɔrɔ u bɛ mɔgɔ jigiyɔrɔ min u b'o jateminɛ mais u bɛ mɔgɔ ta yɔrɔ min u ka foyi t'o la u bɛ mɔgɔ ta fan bɛɛ mais u bɛ mɔgɔ jigiyɔrɔ min na o kɛrɛnkɛrɛnnen don donc u bɛ mɔgɔ ta cogo min na n'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don u ka mɔgɔ jigiyɔrɔ fana u k'o fana jateminɛ o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ta k'a lajɛ bi bamakɔ yan tiɲɛ don accident fanba a bɛ na jumɛn na o y'a yɛrɛ comportement dɔ ye jumɛn y'a fɔ téléphone ci bi i bɛ mɔgɔ caman u bɛ circulation na moto fara mobili kan o fana denmisɛn to la cɛkɔrɔba to la presque an b'a ye bamakɔ bi bɛɛ b'a kɛ u bɛ téléphone na k'u to volant na u bɛ téléphone ta u bɛ kuma u b'u to kuma la u bɛ ɲin'u yɛrɛ kɔ a bɛ se ka accident causer o yɔrɔ fana o problème ba de ye n'i wulila téléphone na i jɔ kɛrɛfɛ i k'i ka téléphone ci n'i tilala i ka taga parce que i mana teliya cogo o cogo a bil'i kunna ni choc sɔrɔ i bɛ sumaya an b'a ye k'a fɔ bi bamakɔ fana accident fanba ye jumɛn ye bɛɛ ka teli bɛɛ pressé don si tɛ fɛ ka sira de si ma bon e mana teliya cogo o cogo i bɛ fɛ ka taa ci min na ala k'an kisi n'e ye choc sɔrɔ i bɛ sumaya dɛ o ci kelen kɔni o bɛ reporter soit i b'u bila don wɛrɛ la ou bien soit i b'a to fo n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ka na i bɛ sɔrɔ ka t'o ci o ɲuman min i sumaya i ka taa hakɛ la o fana an ye k'a fɔ fana accident cause caman ye jumɛn ye o ye a principal yɛrɛ jumɛn code de la route respecté baliya de ye an tɛ siraba sariyaw bato an t'a bonya an ka accident cause n'an ye siraba kan bato ka siraba sariya bato k'a bonya a ka ca ala fɛ accident caman bɛ yen o tɛna mɔgɔ si ka laɲini tɛ accident mɔgɔ si ka laɲini tɛ accident ni accident kɛlen ye dɔrɔn tiɲɛ don latigɛ don mais an yɛrɛ ka sababu b'a la an ka laɲiniw b'a la dɛ bon o dɔ ye jumɛn ye i n'a fɔ sisan bi bi in na i b'a ta k'a lajɛ intersection dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ embouteillage la fil i b'a dɔn circulation ye fil de i bɛ taa sɔrɔ embouteillage bɛ ka taa an bɛ ka taga i b'a ta k'a lajɛ dɔ bɛ yen a bɛ ka bɔ intersection dɔ kɔnɔ mais i b'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ mun bɛ ka na tout droit a bɛ se ka sira di ale ma ale ka tɛmɛ a tɛ foyi cɛ mais a t'a di bon o ye jumɛn ye sira b'an kan faut que an ka ɲɔgɔn bonya a kɔnɔ ka tolérance ni considération kɛ voilà courtoisie c'est tout vraiment le mot courtoisie an ka ɲɔgɔn courtois a kɔnɔ kosɛbɛ circulation kɔnɔ bon bi n'i y'a ta k'a lajɛ accident cause dɔ ye jumɛn fana ye tiɲɛ don bi bolifɛn cayara sira kan kojugu siraw dɔgɔyara i b'a ta k'a lajɛ an ka siraba caman bɛ yen u ma jɔ bi a caman donna Moro tile an ka président fɔlɔ ani Musa tile n'o président Musa Traoré tile bon donc o wagati min na olu b'a jɔ a ta ye fɔ on vit par rapport à l'évolution du monde quand tu veux construire il faut construire à long terme pas à court terme n'i bɛ jɔli kɛ i b'a kɛ k'a dabɔ a don bɛ nalen n'i y'a kɛ bi kama dɔrɔn a bannen bon an ka siraba caman bɛ yen dans le passé a jɔr'o kama jumɛn ka sababu a don mɔgɔw kun ma ca duguba kɔnɔ Bamakɔ mɔgɔw kun ma ca bolifɛn kun ma ca bon bi bolifɛn cayara mɔgɔ cayara bon donc a ka kan dɔ fana ka fara bolifɛn sira kan hali n'a sɔrɔ a place tɛ yen ko hali cogo min na dɔ ka se ka fara kan cogo min na ou bien ka sensibilisation bonya bon donc an y'a fɔ cogo min na sira caman bɛ yen olu dilanna fɔlɔ a y'a sɔrɔ bolifɛn ma ca bi bolifɛn cayara bon donc waati réalité ni bi réalité tɛ kelen bon di tellement que bi sira cayara bolifɛn cayara a bɛ kɛ sababu ye embouteillage bɛ kɛ a bɛ embouteillage créer bon donc embouteillage yɛrɛ fana a kun dɔ ye jumɛn n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ bi bi in na mobilitigi dɔw bɛ yen u b'u ka mobili garer sira sanfɛ i bɛ taa sɔrɔ u kan ka jɔ yɔrɔ min u tɛ jɔ yen jamais bon sanni u ka sira ta ka bɔ gidɔrɔn kan non o t'a kɛ bilen directement olu bɛ taa ka taa mobili jɔ sira sanfɛ a bɛ na ni embouteillage ye bon embouteillage dɔ ye jumɛn ye i bɛ taa sɔrɔ fana dingɛ dɔw bɛ gidɔrɔn cɛmancɛ la dingɛw bɛ gidɔrɔn cɛmancɛ la bon donc ni dɔ bɛ ka na n'a ye dingɛ ye ɲɛfɛ a b'a fɔ k'a b'a éviter donc au temps de a b'a éviter k'a bɛ turu cɛ ka taa yɔrɔ dɔ in na embouteillage bɛ créer embouteillage ka créer an ka siraw kan bi bi in na Bamakɔ sɔgɔma embouteillage bɛ yen wula fɛ embouteillage bɛ yen su fɛ embouteillage bɛ yen
a sababu ye fɛn saba de ye bolifɛn cayara o tiɲɛ mɔgɔ tɛ se k'o bali bilen parce que bolifɛn caya i tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ b'u ka bolifɛn na filanan ye jumɛn n ye mun fɔ n'a ye ko sira di ɲɔgɔn ma baliya mɔgɔ tɛ sira di ɲɔgɔn ma e yɛrɛ b'a dɔn nin bɛ se ka ne bɛ se ka to nin ka tɛmɛ a tɛ foyi tiɲɛ nin a t'a di bon an bɛ taa na cogo dɔ ye bon comportement jumɛn fana bɛ y'a fɔ cogo min na mun bɛ se ka to dɔ bɛ se ka bɔ accident na bi bi in na n'an y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ n'an b'a fɔ o ma ko piéton ne sinama mɔgɔ ye bi bi in na an b'a ye k'a fɔ accident fanba sinamɔgɔw ta ka accident ka ca bi ka tɛmɛ hali bolifɛn filatigi kan k'a sababu kɛ mɔgɔ tɛ sira di sinamatigi ma bi b'a la an ka sira kan sinamatigi de bɛ se ka miniti 30 kɛ miniti 20 an ka autorité baw kan mototigiw bɛ tɛmɛ mobilitigiw bɛ tɛmɛ sinamatigi mana kɛ cogo o cogo mototigi ko n ka teli n'a ye sa e bɛ taa ni min kɛ ka seconde 30 miniti 1 d'a tigi ma a ka tɛmɛ a tɛ foyi tiɲɛ i ye mais o t'a kɛ fo kana kɛ sinamatigi yɛrɛ jɔlen bɛ degun a laban a yɛrɛ b'a k'a bɛ sira tigɛ a yɛrɛ ye a dimini ou bien soit a degunnen ani mototigi bɛ se ɲɔgɔn ma ou bien mobilitigi bɛ se ɲɔgɔn ma a bɛ na ni kasara ye bon o tɛmɛnen kɔfɛ bi bi in na an bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ surtout yɛrɛ vraiment bolifɛntigiw mototigi ni mobilitigiw an ka hakili to passage piéton na an ka hakili to sinamatigiw la an ka sira d'u ma n'i ko bi i bɛ sira di hali sinamatigi fana ma gɛlɛya dɔ ye jumɛn y'u la kɔlɔsi an b'o fɔ bolifɛntigiw ye n'i ko k'i bɛ sira di sinamatigi ma i b'i kɔfilɛ i bɛ kɔfilɛ lajɛ fɔlɔ n'i ye kɔfilɛ lajɛ i b'i bolo kɔrɔta k'a jira mɔgɔw la n bɛ fɛ ka sira di kɔfɛ mɔgɔ dɔ de ma ɲɛfɛ mɔgɔ dɔ ma n'o ye sinamatigi ye mais i b'i to la an ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ sira di sinamatigi ma bolifɛntigi wɛrɛ bɛ na a bɛ n'o ta dɔɔni vitesse bɛ na a bɛ kɛ kasara wɛrɛ ye tuguni o bɛ na n'a ye bon donc an bɛ mun yira mɔgɔw la bolifɛntigiw ma nin bɛɛ jumɛn ta dɔɔni de bɛ na n'a bɛɛ n'an taara dɔɔni ka jateminɛ kɛ ka circulation routière ka code bato n'o sira b'an ka kasara sira b'an ka siraw k'a bato a ka ca ala fɛ caman bɛ bɔ accident na maintenant a ka nin jɛkulu in ɲarɔ a bɛ lakana ko fɔ ye fɛn caman fɔ k'aw bɛ minnu kɛ est ce que jamana ka baarakɛyɔrɔ minnu ɲɛsinnen don lakana ko ma olu dɔw bɛ gɛrɛ aw la ka essayer k'aw dɛmɛ aw ka nin baara in na walasa ka se ka mɔgɔw dɛmɛ accident ko bɛ nɔgɔya cogo min na bon a diyara n y'a fɔ cogo min na komi conseil local de la jeunesse ani plus singulièrement conseil communal n'o ye sifin jɛkulu min bɛ commune 4 la a bɛ mali fan bɛɛ donc an ni jɛkulu bɛɛ ye baara kɛ an dayɛlɛ n'o jɛkulu bɛɛ jɛkulu o jɛkulu bɛ fɛ an bɛ baara kɛ domaine bɛɛ fana na éducation santé environnement fɛn fɛn ye développement ye an bɛ baara kɛ kan bon donc bi bi in na bi ta komi an y'a ye k'a fɔ nin waati laban an ka fɛn caman fɔkɔli sira circulation de kan walasa ka caman bɔ siraba kasara kan bon o cadre kɔnɔ n y'a fɔ cogo min na hali salon an kɔrɔ yan conseil local de la jeunesse an ye lettre ci autorité compétent caman ma fɛn mun ye commune 4 maire an ye lettre ci a ma n'o ye Adama Berete ye fɛn mun ye école fɛn fɛn bɛ goudron daw la an ye lettre ci a bɛɛ ma hali fɛn mun ye denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye écoledenw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye AM secrétaire général n'o kun ye salon mun kun bɛ salon n'o ye Wili Togola ye Abdul Salam wale ko Wili an y'a caman jɛkulu o jɛkulu bɛ an b'a dɔn mun bɛ se ka concerner siraba kasara kan an ka yɔrɔ la an ye lettre ci u bɛɛ ma walasa école minnu ka surun goudron da la école minnu bɛ goudron daw la n'a bɛ sira tigɛ gɛlɛya denmisɛnninw ma denmisɛnninw ka sira tigɛ caman bɛ taa sɔrɔ accident bɛ kɛ k'a sababu kɛ sira tɛ d'u ma an ye lettre ci u ma a lettre dɔw yɛrɛ copie bɛ n bolo yan n sigilen a dɔ bɛ n bolo yan k'a ci u ma k'a yir'u la u ka to k'a lajɛ école minnu ka surun goudron da la u ka mɔgɔw ta a bɛ se ka kɛ société de gardiennage ye i n'a fɔ Ségricom ni a ye fɛn ɲɔgɔn GKTS wali ka mɔgɔ yɛrɛ ta hali ka sifin dɔ denmisɛnnin dɔ ta carré kɔnɔ minnu bɔra école la u bɔra niveau 9 na k'u former k'u bila sirabaw kan an ka autorité baw kan k'u bila ka walasa u ka se ka sira tigɛ ni denmisɛnninw ye an k'o lettre ci an ka autorité compétent ma k'a yir'u la fɛn fɛn ye accident ko ye ni dɔ bɛ se ka bɔ a la an ka école daw an ka sugu daw parce que n'i y'a ta ka jama yɛrɛ bɛ kafo yɔrɔ min na kosɛbɛ o école daw sugu da ani hôpital daw i b'a ye k'a fɔ sinamatigiw bɛ mɛn yen kosɛbɛ san'u ka sira sɔrɔ o fana i b'a ye k'a fɔ sinamatigiw bɛ accident sɔrɔ yen de ka caya ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan n'o ye sugu daw n'an ka école daw n'an ka dɔgɔtɔrɔso daw ye an k'o lettre ci c'est vrai tiɲɛ don école dɔw y'a kɛ a kelen yɛrɛ kɔfɛ école dɔw y'a wele k'a fɔ k'a jar'u ye ka mɔgɔ u tila ka mɔgɔ wɛrɛ ta mun bɛ sira tigɛ ni denmisɛnninw ye bon o fana b'a yira anw na an bɛ ka baara min kɛ a ka ɲi an bɛ ka baara min kɛ an ka dɔ fara a kan parce que i mana ko kɛ cogo o cogo a bɛɛ t'a kɛ a tɛ diya bɛɛ a tɛ bɛn bɛɛ ma mais i b'a ye k'a fɔ a mana bɛn mɔgɔ ma n'o cayara k'a ma bɛn mɔgɔ ma i b'a dɔn i ka baara i bɛ se ka caman fara a kan o tɛmɛnen kɔfɛ i ye kuma kɔnɔ toujours an bɛ fana bɛ an jeunes sifin jeunes an bɛ weleli lase toujours ANASER ma ani AGEROUTE ani mairie wɔɔrɔ min bɛ sigida wɔɔrɔ in kɔnɔ n'o ye ka daminɛ commune 1 fo commune 6 a maire k'a f'u ɲɛna u bɛɛ k'u impliquer nin ko la n'u bɛɛ ye impliquer a ko la caman bɛ bɔ accident na k'a sababu kɛ accident bi sira b'an ka ko mɔgɔ kelen ko tɛ dɛ mɔgɔ kelen ko tɛ bɛɛ kungo de don bɛɛ de kan ka lajɛ k'i hakili to a la an bɛ mun ɲini maire ni ANASER fɛ ani AGEROUTE
wala je wala kuta bala ka mo ta ka mo former munum se ka to ka do gidron dawla ka strat geni cinématique no ka fara ka polsu ko c'est vrai polsu ko bara ka ba chama bibi na era me polsu fo parce que ba chama fara bi ko bara ko chetriga no Siraba ko mal ba ma ina le polsu fo na ka chama fara voilà ani commune 4 maire jamu kan ke parce que wakati la an tun bɛ fɛ ka campagne dɔ kɛ k'a yira maire la k'a fɔ u fana jɔyɔrɔ ye sirako in ye o la commune 4 maire y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ wagati dɔ bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔw de bɛ yen nɔ u bɛna moto la panw na i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ Malvi la komi aw ye jɛrɛjɛkulu ye commune 4 kɔnɔna la est ce que aw fana mɔgɔ minnu b'o kɛ est ce que aw t'u dɔn est ce que aw fana bɛ s'u ma k'a essayer k'u lafaamu u k'o baara ninnu dabila k'a fɔ o bɛɛ bɛna ni accident ye olu yɛrɛ ma ani ka se mɔgɔ wɛrɛw ma. ok monsieur Soumane n tɛ ko o ɲininkali la ne bolo bibi na n'i ko commune 4 n'o ye sigida naaninan ye a jeunes bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na presque a jɛkulu association bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a caman bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali fɛn wɛrɛ la mun tɛ association ye an ka commune 4 maire a bɛ baara mun na a bɛɛ b'a dɔn commune 4 la an b'a ɲini a fɛ hali bi a fana ka caman fara mais i ye mun fɔ i bɛ hakɛ to kuma na fɔ cogo don ko denmisɛnninya ye fatɔ ye sifin kodɔnbali ka ca n'a kodɔnna ye bɛɛ b'o dɔn bon n'i y'a ta k'a lajɛ bi i bɛ bɔ fɛn fɛn moto nun tan ninnu na a caman ye k'a daminɛ san 18 ka jigin a caman bɛ yen u bɛ âge mun na c'est vrai a tout premier tɛ wani kɛ dɛ mais u yɛrɛ bolo u bɛ ka ko min a ka ɲi ka sɔrɔ kojuguba bi n'i y'a ta k'a lajɛ lycée Prosper yɔrɔ l'exemple ma diya ne Prosper Camara Amdala a filɛ l'exemple kɛrɛfɛ i bɛ denmisɛnnin de l'exemple Prosper denmisɛnnin dɔrɔn tɛ presque lycée bɛɛ denmisɛnnin b'a kɛ mais an bɛ olu ta de komi olu bɛ commune 4 kɔnɔ u bɛ Amdala kɔnɔ école bɛ jigin dɔrɔn i b'u ye moto nun tali la c'est pas trop est ce que aw ye waleyaw ta an ye waleyaw ta n ye mun fɔ hali ni ye waleya dɔ o ye jumɛn ka lettre sɛbɛn k'a ci ekɔliso bɛɛ ma k'a ci ekɔli directeur bɛɛ ma k'a fɔ comportement lettre dɔ yɛrɛ a copie bɛ n bolo yan n b'a copie la ka a ci bɛɛ ma ka filɛ nin k'a f'u ɲɛna waleya mun bɛ ka kɛ ekɔlidenw fɛ ani waleya mun bɛ ka kɛ ekɔlisodaw la moto nun taw ni ani ka sira tɛ di denmisɛnninw ma denmisɛnninw bɛ assistance sɔrɔ an y'a bɛɛ de kɛ a lettre kɔnɔ k'a ci n y'a fɔ cogo min na mais denmisɛnnin ninnu anw dɔrɔn tɛ dɛ hali n'i y'a ta k'a lajɛ commissariat min bɛ commune 4 kɔnɔ bon plus précisément 5e arrondissement 5e dɔrɔn ta kɛ i b'a dɔn commissariat saba min bɛ commune 4 la bɛɛ b'a kɛ chaque fois na u wulila ni administration y'u wele k'a fɔ denmisɛnninw bɛ moto nun ta la arrondissement bɛɛ bɛ taa hali kɔsana comme 5e commissaire n'o ye Fanta Kone ye a wulila a dɔ la a tagara a ka mɔgɔw bila ka taga denmisɛnninw yɛrɛ filɛ an yɛrɛ bɛ s'u ma an b'a f'u ɲɛna a bɛ ka mun kɛ nin a dabila a man ɲi est ce que a bɛ s'u somɔgɔw ma bon somɔgɔw ko yɔrɔ parce que komi a kɛra cogo cogo n'i sera denmisɛnninw ma ani sera école maître ni école directeur ni proviseur ma bon n'i ko k'i bɛ taa i tɛ se ka se du bɛɛ kɔnɔ a ka gɛlɛn cogo bɛɛ la i bɛ se ka a sensibilisation kɛ yɔrɔ min na yɛrɛ kosɛbɛ o ye écoliso de ye o ye écoliso kɔnɔna ye mais ni parents ka yɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn o n'a ɲɔgɔnnaw de o n'a ɲɔgɔnna ni kunnafoni n'a ɲɔgɔnnaw ni émission n'a ɲɔgɔnnaw parents d'élèves yɛrɛ k'a lajɛ ka kuma u ka denmisɛnninw fɛ bi bi na i b'a lajɛ accident min bɛ kɛ ka sababu kɛ Malvi kun ye Malvi yɛrɛ bi yɛrɛ ka fisa so don tɛmɛna ACI kɔnɔ non kabako kunu mais a bɛ mun fana fɔ denmisɛnninw nin yɔrɔ la ko jumɛn n'o ye lycée écolidenw plus singulièrement sa i b'a ye lycée la kosɛbɛ a ka gɛlɛn université écoliden in na lycée ni fondamental u bɛ to ka fɛn dɔ kɛ n'o ye siparatura 4 ka denmisɛnninw dɔ ta k'o don moto ɲɛfila la k'a dabila parce que ala k'an kisi choc mana sɔrɔla don o don a ma nɔgɔn u bɛ denmisɛnninw ta 4 5 ka Malvi kɛ n'o ye k'a dabila Malvi e yɛrɛ ko Malvi a yɛrɛ ko Malvi e yɛrɛ ko Malvi ne yɛrɛ bɔra ka bio la k'i ka fɛn k'i la i yɛrɛ y'a san sugu la nka ye minnu denmisɛnninw fɛ an kɔni hali bi an bɛ continuer ka s'u ma k'a fɔ k'a dabila. mais e ko association in ka bon a bɛ fan bɛɛ est ce que aw bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ni kibaruya minnu bɛ yen k'a lase ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ nin de kan ka kɛ nin wagati in na par exemple an bɛ samiya la sisan samiya la mobili boli ka gɛlɛn an yɛrɛ n'ala sɔnna ma an bɛna émission spéciale dɔ k'a kan est ce que a wagati ninnu na a b'a fɔ bɛɛ de ɲɛna ci dɔ de bɛ a b'a tɛmɛ aw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ quartier ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ accident ko in bɛ nɔgɔya cogo min na. bon merci o diyara n y'a ta k'a lajɛ komi an bɛ relever conseil national de la jeunesse du Mali la n'o ye sifin jɛkuluba min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ Mali ale Mali kɔ kan n'o ye conseil national de la jeunesse du Mali ye an bɛ relever kan conseil local fana bɛ relever conseil communal kan mais n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn caman bɛ yen n'a bɛ kɛ commune kɔnɔ a bɛ lase quartier bɛɛ ma fɔlɔ san'a don ka se bon hali fɛn dɔ fana bɛ n'i y'a ta n'a bɛ kɛ commune kɔnɔ ne bureau national a décidé a bɛ lase commune kɔnɔ commune bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais fɛn dɔ fana bɛ yen quartier bɛɛ bɛ se k'a ta i yɛrɛ ka yɔrɔ la ka kɛ commune bɛɛ fana bɛ se ka fɛn dɔ ta k'a kɛ commune kɔnɔ k'a sɔrɔ i m'a fɔ commune tɔw ye komi commune réalité tɛ kelen ye commune réalité tɛ kelen cogo min na i t'a sɔrɔ quartier réalité tɛ kelen mais accident ko kɔni na réalité ye kelen ye Mali fan bɛɛ Bamakɔ fan bɛɛ nin sujet o sujet national de sɔgɔma n'i ye sujet wɛrɛ ta i t'a sɔrɔ bɛɛ b'i ta k'i dama mais nin sujet c'est national
comme avec chaque année ta journée nationale de circulation beta ou bien ta on a ñoro na no be no fembe ambe ba ta ñofe mais ñoro la ya fo chogumna samia konna la comme ya fo chogumna bibi na ali yoro me samia konna me flema ay marqué ibe fengele me urga jugu katme fembe kan bodu fo ne samme kana moto jo boli fenjo ali mobility ya benyinu fe ne samme kana so ga double vitesse la ga ta dononi ga farmene walima iki jo fo sangate o bita so chama de bali vision gula do bita so lu nyeti yelike ko sobe ne samme kana il sont obligés kujo mais do rebe we nyabe yelike fembe ba be fo belema ibi nyabe yelike ti yelike so ay ta dononi ga limeru mene no faru walima aki jo krefe wote menen ko fe be moto tiki chama moto dum fleni ale bingadi ni fembe moto tiki chama ubute vitesse dum fleni bidron ne frame na do bita duguma boy be tay be barum na be bi voilà ibe bi do be na faragi do frame na farogu ale kuna shine brena kuna shindro accident saba moto tiki saba kele fulane bina o de kala sabe ne to bina bo ali oro fana men profiter ga ci la si katata ntiguma na ba fa moto ni ma ko katata ni o katata ni bi o kenu ga digum la si ba mo bi ala de ba da accident re fana ba dem be ke ba mo ga sabe ga uli parce que chambe ba do aba ke to kuma na fo chugo per mutu bolo utse moto bol chugola utse abul chugola abeta ga duma dro o be la gidron sans fin da me mu ni fana fe katata ntigu ta dononi commissaire ulu horaire ube u boli erube mais abugo me achama ba violation so bu boli eru kumora alu be le pour sans faire no be kumora modo oro fonna me ga barako mais est-ce que katakata ntaw munu fleni katakata ntigu ta munu fleni bo achama na ipta soro te code la route Siraba boli sharia do est-ce que jamana ka baraga yoro mun sigileno lakana kama olu se ka to ka labe wakati ko luta ka u kala ka kodi nyefu yena wala sa u fana ka se ka doni don u bol togo don u fana be se ka na ni accident no wale ko sebe o kan ko membari mais mena fena fina to u fana ko te ko mieux vaut prévenir que guérir janate ke feno be ga al nyesigi o ko sa ga fa ba ka do sani katatani ko cha depuis katatani bokuma ni mesure ni précaution ko ngata wati ni mais bi katatani chara chomna ni o katatani ndi wi be fara ma ga na ki be formation ko na ado ba fi o tante lu bulu ko tibe lu malu ba to warni na alo ga ka gu lu ka heradi ala ko jamana ka heradi do oro ko ndane be munyi autorité au fait plus singulièrement ministère du transport et de l'équipement ani ministère du désenclavement ani anazer ani ajrut ni ulu bede interpellé na ani les maires des communes ani les maires de district wala de maire fana joro maire joro bale ben na parce que ni ame commune président commune nyamo fo les maires de commune nyamo fo les maires de mo ko mun ba ka ba commune ne kono aba commune sida worona ne kono maire bare be no adama sangare o maire de district commune kele folo si worona maire ba bela ajrut be anazer be ministère be wu fanga franyonga wala sa ne bolo volonté politique dinum bibina fin chamba sera ke pour que chama waskidana matrake adum sera ke très facilement wali be gata do fin badina ni nga gelani fembe foute jena mo gelani ni ibe mo chama re bi askina me ke bo juro fin fulom na ko moto chena ga mo chena o be ga telephone alors que ni ita so do dale me duguma be ga serga jella me ta so dobe abe juro na ga mo li be moto anga le ka don afo foute ni mo ni me fembe save mo donc amba ni fama o fe wala jo chama fara sensibilisation wa chama fara ubuka mungi wa chama fara wala sa chama ngasaka bo ngasara sono bi ça va pas bango de askila me fame ma bébé c'est fait mo ri s'appelle pompier be vai vena clé on a bisu ye chanta bisu no bisaka be chamwa ka sa bu siraba ngasara ni siraba ngasara kuma tsega foka ba mais wakati mun dile no ama o siraka ba Mamadou ba est-ce que c'est ka kuma labando fo an la jeba ko kuma laban mene fe kala si an la jeba ga bema o jume an ta lentement sûrement o jume imana presse chuo boli fenga ta dondoni ibc presse go jugu o bina nsra jugu chadi ka nyini fama o fe jamana fama o ani jamana dewere anga donga fo ni agelni fembe ni tsakasa moto mana che ukura besa moli mana che ukura besa fembe ukura besa me ni kurate sane anga ta donon siraba ga o de kumene fe ka fo be ani ga siraba shara o bunya ka bato Cherifla tele la jabaro din tu yani Mamadou baye wala se ka kuma Siraba lakana be se ka soro to na o kan haketo ben kan sal ala Mamadou assurance responsabilité civile ye benga sebe min be do aw jigi koro kasabi ko siraw fe walasa ka doni ta ka bo aw ka kenyani aw ka toro laseli aw mogo nyogoma mina ko siraw fe walima farkolo la ka da filiw kan munu be se ka aw soro bara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o be aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an ko ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw
walima kɛn yɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛ aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigikɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.